Bon, ko dɔ ko duba ninnu kɔnɔna na, musow ka hijabu ko duba ninnu kɔnɔna na. Bon, an bɛ Ala deli, an bɛ ɲɛnamaya cogo min, Ala ka bɔda k'an ye an ka ɲɛnamaya cogo la, ɲɛnamaya cogo min ni Kuranna ni sunna bɛ bɛn, ala fahamu salafu sali. An bɛ Ala deli, Ala k'o nɔgɔya jamana in ye. O duba ko min filɛ nin ye, minnu b'a kɔnɔ, sani i ka bɔda sɔrɔ a la, muso n'i bɛ duba kɔnɔ, wali cɛw bɛ, cɛw bɛ ka jumarami tɛ yen, hijabu b'i kan de dɛ, a b'i kan de, i ka hijabu de don wali cɛw kan'i farikolo ye. N'i ni cɛ kelen bɛ yɔrɔ min, donc i b'i ka hijabu, o b'u ka masiri ye. Mais ni du ye duba de, cɛw bɛ yen, wali cɛw de don, ka jumaramu tɛ, a wajibilen don i ka hijabu de ka k'i la, i k'i farikolo bɛɛ de datugu i kan'i ye. Mɔgɔw b'a fɔ ko a ka gɛlɛn. Naamu, a ka gɛlɛn, degunba b'a la, a ka gɛlɛn. Mais hadamaden, i ka diɲɛ degun ni diɲɛ gɛlɛya ta ka fisa lagara gɛlɛya k'i sɔrɔ. Degun degun bɛ diɲɛ la diina kɛli kama dɛ, diina mafutarali kama, degun degun b'a la, gɛlɛya gɛlɛya b'a la, i ka sabali o kɔrɔ, k'o muɲu, k'o ku k'o ta, o ka fisa lagara gɛlɛyaw k'i sɔrɔ. Nko de y'a to tuma min jahadu la, minnu ma taa Tabuka kɛlɛ in na, u ko ko tile ka kala. Ala ye ko ciden ka mun f'u ye? A ko qul naru jahannama saddu harra law kanu yafqahuna. A ko n'olu ma taa jahadu la, n'olu ko tile ka kala de, k'olu tɛ se ka jahadu la, a f'u ye ko jahannaba tasuma ka kala ni tile ye. N'a y'a sɔrɔ faamu b'u la, u tɛ to jahadu in kɔfɛ ni tile kalaya ye. Jahannaba ka kala ka tɛmɛ ni tile kan. Wala lagara degun ka bon ka tɛmɛ diɲɛ degun kan. Ni mɔgɔ ni Ala sɔsɔ sera, Ala sɔsɔ ni ni o sera Ala ma lagara, degun mun b'e la, gɛlɛya min b'o la, o ka gɛlɛ ka tɛmɛ diɲɛ gɛlɛya in kan. O la an bɛ Ala deli, muso minnu b'a, Ala ka sabali d'u ma, Ala ka limana d'u ma, Ala ka alaɲɛsiranya d'u ma. Degun min bɛ nin ko sugu la, ko o degun in ta, a ka fisa lagara degun ye. Han? Bon, ko muso minnu ni e bɛ muso wɛrɛ kun digi, a bɛ jabe da u senw ni bolow fana la, e bɛ jabe da de kɛ. E b'a dɔn wagati dɔ la, i bɛ muso min n'i bɛ jabe da sen na bolo na, a n'a bɛ bɔ de, a t'a sutura, o bɛ cogo di? Junubu tɛ e kan. E ma jabe da la ko a ka taa yira wali cɛw la, e ma jabe da sen na ko a ka taa a bɔ n'a ye a ka taa yira wali cɛw la. Nin dagara a ye de, a k'a kɛ a cɛ ye, a dagara e fana i k'a kɛ a la. Ni ale de bɔra n'a ye, a ma sutura, junubu b'ale de la, ni junubu tɛ e la. Ko dɔgɔtɔrɔw bon, ninnu n'a ɲɔgɔnna min dulonnen bɛ gouvernement baaraw de la ani dɔgɔtɔrɔw ka baara, o jaabili ka gɛlɛn parce que sariyaw don. N'i bɛ ninnu jaabi, fo a ɲɛmaw, a ɲɛmaya bɛ minnu bolo, i n'u ka sigi ka sariya ninnu fɔ yɛrɛ, ni min b'a la ni min t'a la, i k'o dɔn. Ni n ye min ɲininka ko i b'a sɔrɔ jamana ka huruba dɔgɔtɔrɔso, dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara kɛ, jamana de b'u sara. Bon, i b'a sɔrɔ gise bɛ kɛnɛ ma, e bɛ tike sara min bɛ taa gouvernement ka kɛsi la. Mais n'i nana dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na, n'a b'i lajɛ, ale fana ka lajɛli sara, a b'o da i kan, i b'o fana sara de. Ko o bɛ cogo di? Bon, a bɛ hatagiya n'i bɛ ninnu fatawa kɛ, i k'a dɔn est ce que u bɛ min kɛ nin ye, a dagalen dɔ de y'u ye sariya la wa, ou bien a dagalen t'u ye? Gouvernement yɛrɛ de ye nin ladaga u ye wa, ou bien gouvernement ma nin ladaga? A bɛ hatagi ka ninnu bɛɛ de dɔn nin ko sugu la sani k'u jaabi. An kɔni bɛ gorobali min fɔ, n'a y'a sɔrɔ jamana de ye dɔgɔtɔrɔso dɔ huruba dɔgɔtɔrɔso, a ye dɔgɔtɔrɔ bila yen, mɔgɔ mɔgɔ nana, aw b'a lajɛ fu de, ne de b'aw sara. U ye min tike min ta dɔrɔn, O de bɛ taa gouvernement ka kɛsi la, o de y'a ka lajɛli fɛn ye. N'a nana e dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ma, a bɛ jamana ka sariya kɔnɔ, e b'a lajɛ fu de. Gouvernement de bɛ e sara, mais e bɛ banabagatɔ lajɛ fu de. Olu ka ewa sara, lajɛli sara ye mun ye? U bɛ tikɛ min ta. N'a y'a sɔrɔ nin de bɛ sariya kɔnɔ, a tɛ daga e ka dɔgɔtɔrɔ ka jamana lajɛli fɛn minɛ a la. N'a y'a sɔrɔ nin de bɛ sariya kɔnɔ, gouvernement y'a yira de, aw bɛ sara de, ne ye aw ta, ne bɛ aw sara de. Ni min nana dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ tikɛ sara, o de y'a ka lajɛli fɛn ye, o bɛ taa gouvernement ka kɛsi la. Mais e dɔgɔtɔrɔ ta ye mun ye? E ka lajɛ dɔrɔn, bana min b'a la, i k'a ka furaw d'a ma. Lajɛli sara wɛrɛ a t'a di e ma. Ni o de bɛ sariya kɔnɔ, a tɛ daga dɔgɔtɔrɔ ka lajɛli sara wɛrɛ minɛ a yɛrɛ ye. O ye de ne ye nin gɔrɔnbali de kɛ nin ye. A tɛ komi n ye kiiri kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la ou bien dɔgɔtɔrɔ kelen kan. N ye silamɛya sariya gɔrɔbali de fɔ nin ye. N'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow kiiri bɛ nin cogo de la, a kiiri ye nin de ye. N'a y'a sɔrɔ a tɛ nin cogo la fana, a bɛ Mali ta la de, a bɛ gouvernement bolo de, tikɛ bɛ sara dɛ. Mais dɔgɔtɔrɔ min b'i lajɛ fana, a sariyalen dɔw bolo, i k'o fana sara da, i k'a ka lajɛli sara d'a ma de. O y'a damana ko de. Bon, ko dɔw fana bɛ dɔnbolo d'u ma. Nin bɛɛ bɛ kiiri kelen de kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ gouvernement de b'u sara, dɔgɔtɔrɔw sara, u ka baara kɛ mɔgɔw ye, nin bɛɛ bɛ ko kelen de kɔnɔ. An y'aw de fɔ, an ka jamana ta, an tɛ se ka kiiri tigɛ o kan dɛ, parce que an t'a ɲɛdɔn. An bɛ kiiri tigɛ dɔnnikɛbaaw ye gɔrɔbani minnu fɔ dɛ. N'a y'a sɔrɔ jamana de bɛ dɔgɔtɔrɔw sara, banabagatɔ min bɛ aw ka dɔrɔn, gouvernement de b'aw sara, aw y'o furakɛ fu de. Hadaya li umalu kululu ciden ko jamana ka baarakɛlaw, baarakɛla minnu gouvernement y'aw ta, a bɛ sara dɛ. Kado min bɛ di aw ma, ciden ko kululu de don. Maana n'i yɛrɛ y'a dɔn e ye jamana ye e ta baara de kama, i ka baara kɛ mɔgɔw ye fu de. Mais ni mɔgɔw nana nin b'a dɔn aw y'a kɛ laada, ni dɔnbolo de ma di e ma, i t'a baara kɛ ka ɲɛ, ou bien i t'ale ka baara kɛ yɛrɛ, ou bien i b'a ka baara yɛrɛ taara fo a ka dɔnbolo de d'i ma. Nin bɛ komi surɔfɛ de. Hadaya li umalu kululu ciden ko jamana ka baarakɛlaw, baarakɛlaw bɛ kado mun minɛ, a bɛ kululu de minɛ. Ni kado dir'i ma pour i ka se ka ale ka baara kɛ ka ɲɛ, ou bien n'a yɛrɛ y'a dɔn ni nin kado de ma di e ma, e t'a ka baara kɛ, ninnu ye kululu de, ninnu bɛ komi rɛsiwa de, surɔfɛn de. Fo ni mɔgɔ min y'i sɔn, dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ min y'i sɔn, e ka balima suru dɔ de ye nin ye, ka to depuis e ma don dɔgɔtɔrɔya la, kado di bɛ i n'a cɛ dɛ. Ou bien e ka terikɛ dɔ de ye nin ye, depuis e ma don dɔgɔtɔrɔya la, kado di bɛ i n'o cɛ. U n'a ɲɔgɔnnaw ka kado baasi t'a la, mais kado dir'i ma i ka baara in de kɛli kama, i fana bɛ sara gouvernement fɛ de ko i ka baara in kɛ fu, o ye kululu ye. Bon, ko n'i ka muso, n'i ko a ka hijabu ta, siranna ye, a ye hijabu, a bɛ baraji sɔrɔ, parce que silamɛya sariya hadu nana mun na, kow dɔ bɛ yen mɔgɔw b'u to yen diinɛ kɔnɔ. Ni silamɛya sariya bɛ yen, ni i ye sonyali kɛ dɔrɔn, i bolo bɛ tigɛ. N'i ye jɛnɛya kɛ, seerew sabatira kɛ, i bɛ fara kɛrɛ. O bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ jɛnɛya to yen, bolotigɛ bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ sonyali to yen. Donc n'a ye hali hijabu ta ni e de sababu ye, mais a ye hijabu min don ka farikolo sutura, a b'o baraji sɔrɔ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.